ani sene auka kene mandika ni oye faso jo kene sokmadolo otako flana baro kene do kuna fondi o kene do yan sigile ambe awfo ka wali madon kene inka asigi ka dala minalike ka nyasi modbo keta ale menka monobla no e aka kuna fono bla leonye France kana ka o dala mine sababu nyuma bara bokumna bara ambe afoka wali madon jago kala do dugo fieba o konnana ambe foli ka dama ka chesrela jamu imbe sigi 5 ans ka sababu ke aleka demeni wala amena kana mi la menyo fa bisok madaina ko beta like la seli mi ni onana kana ke anga jamana kuntigi folo fe modugo keta ka beni samba kele ke mekononto biduru ani konontoy adoka ma asro yerma horanya tali atotora kalu damadamai ni doka ma modugo keta alede kunye Bamako o sigida nyamgoy modugo keta kunye ni doka ma Bamako sigida nyamgoy nanko mako maire o kama amena je ay femi fo ado kama ka kon yere ma horanya taligne ambe je nywa fe ko lame kuma boru la bo kar kamera numéro 1 senkola Mamadou Fofana Kadafi maka sopo wa Désiré Mariko on a fait Kadafi angata. Monsieur le ministre, Mbalmake ministre, mesdames, messieurs, Tchao ani muso, le maire, sigida nyamogo, les conseillers municipaux, la delikala munube sigida kono, no e conseiller oui, et toute la population de Bamako, ani Bamako jama bedala jele, sont fiers de vous recevoir dans cette enceinte, olo ni sodialendo ka au bismillah ni dukena kono, et du fond de leur cœur vous souhaitent la bienvenue. Ani ni ud sukun bela jele nye ko au mako au bismillah. Cette modeste réception, Nin laje majigile mi fleni, organisée en votre honneur, min sigira 5 ans ka ke bonya ye ka lase auma, en est le témoignage le plus éclatant. o koni esiria jelen jonjonde, Et si nous la plaçons sous le signe de l'amitié fraternelle, wani ambe obla hakilna kodana hakilna mi ni obet talike teria la badinya kono, c'est qu'elle s'adresse à l'homme de cœur et de progrès que vous êtes. abeta ka nyasi mwa munuma uye nyeta mwa uye limania mwa ni uye auye, À celui qui réalise que le pas fait en avant mimbe bo akalama kafoko parenya kele minkera katanye, dans le sens de l'évolution de l'Afrique mimbe nyasi farafinaka jiri walima, doit être suivi et le plus tôt possible d'un nouveau pas. o parenya kele wo dawra ko kan ka tugun ula jona ni parenya kuraye, À celui qui est décidé à tout mettre en œuvre ka anyasi min kelembe ka latike ka fere beke, pour que la France tienne tous ses engagements, walsa fransika se ka kalaidu talum be dafa, pour que cette communauté franco-africaine, walsa ni kulu min fleni ni obe farafina ani fransiko fo, mariage de cœur et de raison, mimbe dusukuna jenyogonya ani tien jonyogonya kofo, qu'Africains et Français de bonne volonté, fransika ani farafinaka ngani anyuma be minuna, et surtout réalistes, zanko munu be nulu tugunendo tien ko nube barake ni tien kuma wuye, veulent édifier pour l'épanouissement de l'influence française dans le monde, munu ba fe ka kunafonu ka oludi ka mgo bo kumpana ka anyasi do fralima fransika yangama dien kono, et l'affirmation de la personnalité de l'Afrique, ani farafinaka yere jirali, soit la plus grande construction humaine et française du XXe siècle. o kase ka ke fenketa mi ni akabon ka teme fen bela jelen kan fagaroke mugana o konana ni oye sankeme mugana yi. Monsieur le ministre, Mbalmake ministre, je faisais allusion à la première étape de l'évolution de l'Afrique, ntumbe alaka kuma sendanya folola mimbe nyasi farafinaka yiriwalima, mes fonctions de maire ne ka meria barau n'en sont-elles pas la manifestation? yala ote adaluya doyewa ote ajirali doyewa. Monsieur le ministre, Mbalmake ministre, je faillirai à mes missions de premier magistrat de la ville de Bamako ne nanga bara maje mi ni obe talike nyemoya la Bamako dugu kuna, et de membre du gouvernement de la République ani nkeli fanga mogoye jamana kono, si je ne signalais pas que la mise en place des nouvelles communes de plein exercice ko sigida kurawu olu sigili senkan anu ula nyenamayali ka nye nane tuma ufo a été suivie de la suppression inattendue des subventions FIDES. fami nana kana tugun ula oye demenu tigeli ye demeni minu ni obe talike fides
o ka jansali la. Et que cet amenuisement des ressources et de l'action des communes Ani doboli nafasoro siraw la ani sigida ka nafasoro siraw la. a été aggravé par la promulgation de l'arrêté 1092 du 20 mars 1957. O nana kana lajuguya ni sariya dɔ o kuma wucarili ye sariya min ni o ye 1902 min tara san 1957 o taraba ni o ye san kalo sabanan tile 20 ye. Instituant le statut du personnel communal. O bɛ danatigɛli kɛ ka ɲɛsin sigika ma sigika min bɛ sigida baarakɛlaw ka baara danatigɛ u bolo. De ce fait, o kɛwale fɛ certaines communes, sigida dɔw bɛ yen avec l'application de ce statut, ka ɲɛsin o sigikan waleyali ma n'ont pas les ressources suffisantes pour payer leur personnel. nafasɔrɔ sira jɔnjɔn tɛ olu bolo walasa k'u ka baarakɛlaw sara. Il ne peut être question pour elles de travaux d'équipement et d'urbanisme. O kɔni ta fan fɛ kuma tɛ se ka kɛ baaraw la baara minnu ni olu bɛ tali kɛ minɛnkow la fo kana a ɲɛsin sigida jɔliko kura baaraw ma. Peut-on ne pas penser à la peau de banane jetée sous les pieds des nouveaux responsables des cités? Yala a bɛ se ka kɛ ko hakili tɛ se jan min ni o dalen don ɲɛmɔgɔ kuraw olu yɔrɔ ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ dugubaw kunna. Je dois également attirer votre attention sur un problème social grave. N ka kan ka aw hakili sama fɛnɛ ka a ɲɛsin gɛlɛya dɔ ma gɛlɛya min bɛ tali kɛ hadamadenya la ni o ka jugu kosɛbɛ. Né de la revendication des fonctionnaires. O gɛlɛya bangena foroba baarakɛlaw ka laɲiniw na. Pour le paiement des tranches exceptionnelles qui leur avaient été promises. K'a sababu kɛ musaka kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu sarali fɛ o min layidu talen tun bɛ u ye. Et qui ont été versés à certaines catégories. O min ni o nana kana sara baarakɛla dɔw ye. Sans qu'ils soient tenus compte de leur classification actuelle. Ka taa sɔrɔ jate kun ma kɛ u sigicogo la ɲɔgɔn kan nin tuma laban ninnu kɔnɔ. En cadre d'État et en cadre territoriaux. Ka dɔw ka olu kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ faso ka bolo kan ka dɔw yɛrɛ fana kɛ mɔgɔw ye minnu ni olu bɛ marabolow ka bolo kan. Les autorités locales sigida faamaw ne sauraient être les victimes des erreurs commises. Olu kɔni tɛna na se ka kɛ mɔgɔ ɲangatalenw ye ka sababu kɛ ni filikɛlenw ye. Je rends hommage à toute l'action que vous avez menée. N bɛ barika da aw ye baara fɛn o fɛn de kɛ. Pour que ces erreurs soient réparées. Walisa o filiw ka se ka ladilan. Vous pouvez compter sur notre appui à tous. A bɛ se ka aw jigi dalen to an bɛɛ kelen kelen ka dɛmɛni kan. Dans la mesure où les fonctionnaires eux-mêmes. Ka d'a kan foroba baarakɛlaw olu yɛrɛw. Auront la conviction que leur agitation dans les conjonctures actuelles n'est pas la meilleure arme pour l'aboutissement heureux de leurs revendications. Olu na da a la k'u bɛ giringirinni min kɛ fan bɛɛ fɛ ka mankan minnu ci fan bɛɛ fɛ nin wagati gɛlɛya kɔnɔna na o kɔni tɛ kɛcogo ɲuman ye kɛcogo ɲuman min bɛ se ka a to u ka laɲiniw ka se ka sabati. Je vous demande, monsieur le ministre. N b'a ɲini i fɛ n balimakɛ minisiri. De vous pencher sur ces pénibles situations. Ko i ka sigi ka miiri o lahalaya gɛlɛn in na. Et de nous éviter de sombrer dans leurs pensées. I ka an tanga ka an kisi an donni ma hakilinaw olu kɔnɔna na minnu bɛ kunnaya. Débordant le cadre des cités. Ka tɛmɛ dugubaw olu kisakow kun kan. Par la loi cadre et ses décrets d'application. Sariyakisɛ min bɛ yen ni o bɛ danna tigɛli kɛ kow cogoya ani u waleya cogo o kan. L'évolution africaine a connu une nouvelle étape. Farafina a yɛlɛmɛ bolow o ye sendanya kuraw dɔn tugun. Je n'insiste pas sur les imperfections et les lacunes de ces textes de compromis. N tɛ sinsin filiw ani fiɲɛ minnu ni o bɛ nin bɛnkan sɛbɛn ninnu kɔnɔna na. Parce que je connais. Kamasɔrɔ ne b'a dɔn ko. Et apprécie hautement vos dispositions personnelles à cet égard. Ani n bɛ diɲɛ ni a ye a ɲɛ yɛrɛ ma aw yɛrɛ kun kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu ta ka ɲɛsin o ma. Et je m'adresse alors aux métropolitains d'Afrique. O de la n bɛ ɲɛsin farajɛ minnu ni olu bɛ farafina n bɛ ɲɛsin olu ma. Pour leur dire que vos bonnes dispositions n'auront de portée que lorsque chez eux elles trouveront leur écho. K'a fɔ ko aw ye fɛɛrɛ ɲuman minnu sigi sen kan nafa tɛna ye olu la fo o k'a sɔrɔ aw kɔkanmɔgɔw a nɔ yera aw yɛrɛ de fɛ yen fɔlɔ. Or, j'ai parfois le sentiment bien être. K'a sɔrɔ tuma dɔw la a bɛ jɛya ne kɔnɔ. Que si certains métropolitains du Soudan. Ko n'a sɔrɔ k'a fɔ ko farajɛ dɔw minnu bɛ Sudan. Loyalement s'attachent avec une foi d'apôtre. Sariya yɛrɛ kɔnɔna na ni u sɔnna ka i tilen ka limaniya i n'a fɔ sahabaw ka limaniya bɛ cogo min na. Au succès de l'expérience actuelle. Ka a ɲɛsin an ka baarakɛlenw olu ye sabatili minnu kɛ ka nɔrɔ o la. D'autres hélas. O n'a ta o ta mɔgɔw bɛ yen. Écrasés sous le poids de leurs préjugés. K'a sababu kɛ u yɛrɛ ka ko bisikilen minnu bɛ ka kɛ u ma kasara ye. Par leur inertie ou leur comportement négatif. K'a sababu kɛ u ka dɔkɛbaliya ye walima mankutu jugu min bɛ u kan. Semble mettre en échec les nouvelles institutions. Fɛɛrɛ kura minnu lasigilen don sen kan lasigidaw kɔnɔna na ko u bɛ a la ko k'o ko bɛ tiɲɛ. Pour notre dignité d'Afrique. K'a ɲɛsin an ka hɔrɔnya ma farafina. Pour l'Afrique et la France.
Kanyasin Farafina ani Francima. Nous ne saurions accepter de leur donner le temps de réussir leur sombre destin. Antana son Chugosila ka Ugati di Uma. Walsa Fera Jugumin Latigalembe Ubulo Ukaseka Nyasro. Monsieur le ministre, Balmaka Ministry. je dois vous rendre cette justice. Nkakanka Ninko Latlen Kanyasin Auma. Dans ce domaine également, Ko Ota Fanfe Fama. je m'adresse à un convaincu. Mbeka Kuma Mwa de Fanafe Mwami Ni Fembe Jalembe Minkono Mili Manalendu. Monsieur le ministre, Balmaka Ministry. mesdames, messieurs, Chau Ani Musou. l'année 1958 Sambakele Kemekononto Biduru Ani Shiki. apporte les plus grandes chances de l'Afrique et de la France. Obekani Gasege John de Gasege Mimbe Franci Ani Frafina Kofo. Les laisserons-nous passer à notre nez? Yala Ana O Gasega Utote Oka Timete Anya Korawa. Je m'explique. Mais Folike. L'Afrique, Frafina. comme tout peuple colonisé, Inafo Jamana Konadun Tau Bela Jele Fen Duna Jonyala. a vocation à l'indépendance. Olu Bela Jelen Ka Laini Mie Ode Yerema Horanyai. C'est un droit inaliénable. Okoni Oye Josaria Ere Deye Falen Chugo Temina Mi Ni Atise Katien Chugo Sila. Dont la contestation est la négation même de la liberté de l'homme. Mi Ni Aglonendo Mogawu Oluka Ban Walma Uka Murtili Yerela Hadama Denya Kono. L'Afrique n'a pas besoin d'en demander la reconnaissance Farafina Makote Ala Koka Walima Donke Kanyasin Oma. ou une autorisation quelconque pour en user. Walima Kafaka Beta Yamorea Ware Nini Walsa Kaseka Oyerema Horanya Labara. Mais, Nga à l'exercice de ce droit, Kanyasin Ojosaria Wale Alima. elle a préféré une interdépendance avec la France Aye Akanunko Dafa Nyoganya Kake Ani Francini Nyogance. dans une construction fédérale. Mimbe Talike Dlanina Kulu Kononana. J'affirme Neba Foka Prepelatige. que leur Afrique ne se fera pas Ko Oluka Farafina Otnana Jo Otnana Dlan. si la communauté franco-africaine fédérale à base égalitaire n'est pas édifiée. Otnana Nyasro. Ni Kulu Mimbe Farafina Ani Francis Kufo. Ni Oma Barake Jusigilan Kan Jusigilan Munube Damakenya Kufo. Ni Oko Oma Prepelatige. Que la communauté franco-africaine ne se construira pas Ko Kulu Mimbe Francis Ani Farafina Kufo Okulu Otnana Jo Otnana Dlan. sans que s'affirme la personnalité africaine. Katasro Farafina Ereka Mogoya Oma Lankenemaya. Nous sommes à l'heure des options. Ambe wakati min kwana nani oye sugantilu wakati oye josen tali wakati L'Afrique a choisi. Farafina ye josen ta ay sugantili ke La France hésite. nga Franci obeka siga siga Le temps passe. wakati be ka teme L'échange de construire la communauté franco-africaine na dia munu be garsega munu be ni obe tali ke kulu sigili la senka min be Farafina ani Franci kufo diminue chaque jour. do be ka bo ula dungu dun katafe Les événements vont plus vite ko be ka dada nyogon kan tele la katafe que la reconversion spirituelle de certains hommes politiques français. kateme hakilna ulu yelemali la hakilna munu ni obe mogo dow ka ulu kofo ni ulu e politique mogo ye France ka ufe Alors, odela je leur affirme sans édulcoration de la brutale franchise de ma pensée mbe afa uyina ka ajeya ka tasoro hakilna foli mparaki hal na soro ka fako obe dadigi ke mogo la que si la France ko na kera ko Franci laissait échapper l'occasion de réaliser la communauté franco-africaine, na kunye chugonya kateme membe talike kulu sigilila senka membe Franci jabanani Farafina kofo l'Afrique, Farafina inévitablement, parce que obligée, s'engagera sur la seule voie libre men chugo te ala ola ana wajibiya ana latiga ola sa sira kelempe kanabla lenka ota compatible avec sa dignité, membe beni aka horonyai la voie de l'indépendance. yerema horonya sira Le peuple, jamana konodenw le Parlement et le gouvernement français l'auront hélas voulu. Franci fanga ana wasablon ana ke ola fenye min jara oluye Nous emporterons devant le verdict des générations futures toute la responsabilité mabolo natawu olu nyekoro ana njoni akungo bela jelenye ni akololo bela jelenye car katuguni nous aurions rejeté l'Afrique. ana ke ola ko ambana Farafinana Sur cette solution de désespoir, ka nyasi ojigi waro fele sorolima tentante, mimbe ben kofo mais combien lardée d'embûches et de risques graves. nga o ben fana flawe o fam bela jelen sogi soginendo ni jam ani farati ko wi Voilà, monsieur le ministre, afla ni mbalma ke ministry mon cher collègue et ami, mbaraka nyogon kanune ani nteri kanune l'appel wele kan qui a trouvé encore en vous un converti o wele kan mi ni oye jabi soro awla tuguni amunu limana lendo et que je vous prie de transmettre me anyini awfe awka o lase à nos frères de la métropole.
parole. Ambalma uma munu be fraja jamana kan. Monsieur le ministre, cher ami. Mbalma ke ministri nterke kanune. Mesdames, messieurs. Chaw ani muso. Vous ayant ouvert mon cœur. Ne kelen ko kane dusukun daile awi. Celui de la commune de Bamako. Kafara Bamako dusukun yere fanakan. Bamako sigida dusukun kan. De toutes les communes d'Afrique. Ani farafina sigida to be ta fanakan. De ces populations africaines affectives. Ani a sigida mugo munu ni ulube mugo kanu ulube la jelen dusukun kan. Les yeux tout brillants de candeur et d'amour. Nyaw bela jelen mana toto ni bonye ani kanuyai. Qu'il serait criminel de décevoir. Anaka kungo baye ka jigiwaro ke. Permettez-moi de vous ouvrir toutes grandes nos portes. Ayato anganga daele awiye ka fere. Et de vous dire, vous êtes chez vous. Ka fo awiye ko abakaso. Pour l'Afrique et la France. Farafina ani Francita fanfe. Pour la communauté franco-africaine et la paix des cœurs. Kanyasin kuluma mimbe Franci ani Farafina kofo ani dusukuna hera. Je souhaite que toutes nos pensées. Ma deli ala fe ko amiria ube. Catholiques. Mimbe talike katoliku miria ula. Musulmanes. Ani islama utau. Animistes. Ani tontigu. Ou libres de toute croyance religieuse. Walima mwa de be no kanablalen do kabo dinawu olu danayawu ani obatolisira ubema. S'élève vers les puissances devant lesquelles nous nous inclinons. O miriaw be ka se ka korota ka anyasin sebayaw ani kuntigiyaw ma o sebayaw ni kuntigiya munu nyekoro ambe anyere majigi ambe anyere jenge afin que notre appel walsa anga welekan l'appel de Bamako et de l'Afrique Bamako ka welekan ani Farafina ka welekan venant du cœur et de la raison membe bo dusukun ani tien la soit entendu. walsa o ka lame. Permettez-moi, monsieur le ministre, cher ami, yamaria dian mbalmake ministri ani terke kanune de dire amin. Ka fako amina. Hate lamemba wu ni de kara outlaw garsagay ambe aw foka aw koymadon Modibo Keita ko aka yafa ama ka kene karam ko bamba ka kumare ko nambe Modibo Keita to ko fodron kanga yafa yini ko kadaka Modibo Keita ibaraka jamana yini asiko ye fanfanye ani adusukun anafolo asomko ay bede bla barala mali yiri wali koso andu masarake dawre de fo juguya fo togo tieni fo la gushili fo la maloyali o shima ambo antara ka faga a ko foyi de tɛ Mali kɔ ni hakɛ tɛ nka maa min kɛra sababu ye o hakɛ k'olu bɛɛ senna teliya ka nin tɔɔrɔ la koron joona k'a lase an ma o de ye Musa Traoré ye a y'o kɛ le 19 novembre 1968 Mali ka don dɛ a ɲɛnama balolen don o de kama ne y'a fɔ n ka kuma na Musa Traoré n ko yan'a ka sa a ka yafa ɲini malidenw fɛ n'o tɛ a ɲɛ kɛnɛ kan sini lahara Modibo Keita ɲɛ Masa Rahmani ɲɛkɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya a ka bato tɛ se ka o jurumunw kafari a ka foyi dingire parce que mɔgɔ tɛgɛ ye joli ye mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ k'a ye maa fa kɛ k'a ye jamana la fu ka jamana la fu tiɲɛ yɛrɛ la u ka kungo ka gɛlɛn sini dɛ u ka kungo ka gɛlɛn sini Musa Traoré tiɲɛni min kɛ Amadu Jikɔrɔ ni Ala ma hinɛ na ko Musa Traoré ma ko il a commis le crime historique a ye kungo ba kɛ min bɛ to dɔfɔ kɔnɔna na siga t'a kuma na dɛ Modibo Keita i mana ka kuma fɛn fɛn lamɛn a bɛ kelenya de ko fɔ Farafina a bɛ kelenya de ko fɔ jɛ ka baara o bolofara tɛ yen jamana dilanli la ko Modibo Keita k'a ma dɔ kɛ min na a tɛ yen wa a ka laseli fɛn fɛn na a tɛ se k'a daminɛ ka taa k'a ban ko a da ma se kelenya ko ma Farafina ko na farafindenw ka kɛ kelen ye a sinsinna fɛn fɛn kan o de ye mɔgɔw ka se ka mɔ ɲɔgɔn ma mɔgɔw ka se ka kɛ kelen ye nka o de b'an jɛla bi dɛ e m'a ye a bɛ fɔ bamanankan na ko ni bɛɛ tora i gɛn wara bolo ko dɔ ta b'a dun o de kama warajuguw bɛ k'an kankari don o don ka taa fɛ an yɛrɛ bɛ k'an sigi k'an da nbɛrɛ bɔ cɛ u ka dɔ k'o la ye n'u ye dɔ k'o la u bɛ tila ka na dɔ k'e yɛrɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan dɛ wa an k'a lajɛ bi sa Mali kɔnɔna na an ka jan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn semina in an k'o to ten sa dɔ kɛra o la ni an m'a lajɛ jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na Mali ta kɛra malo ye bi diɲɛ kɔnɔ dɛ an malora fo ka taa fɔ k'a to ten tiɲɛna nin de kɛra outlaw garisɛgɛ ye kuma bɔr'o la Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi Makaso Fo Adesire Mariko tile hɛrɛ Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a n'aw dɛmɛ Ala k'a n'aw lakana ka jamu in k'a kɛ k'a lase aw ma fɔ aw sigiɲɔgɔn na baara bokum de y'a sababu ye dɛ an bɛ baara fo jagokɛla dɔw Bamakɔ yan ale de bɛ kunnafoni ninnu lase an ma an b'a dala minɛ a ka dɛmɛniw bɛɛ o la an bɛ foli bila k'a lase baara ma k'a kan ka foli lase Dawuda Tigete ma bi ta an ka bila yan